an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko an ka aiglonnais minnu tun bɛ jeu de la francophonie na Abidjan olu ka car segintɔ ye accident kɛ car in ye sira de bila ni ka taa feerekɛla dɔ tan nka u ka fɔ la ko maa si ma bana an ka aiglonnais la ko wa ko feerekɛla min fɛnɛ tanna ko ale o ni ma bɔ a la ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Arasbach o ye Ayidara jaabi a ka kumaw kɔnɔna na k'a to Faransi TV5 Monde ka plateau kan o sɔrɔla débat télévisé dɔ de hokumu kɔnɔna na hakilina jiginna Ayidara tun y'a fɔ ko Arasbach ye drogué de nka Arasbach ale o plateau in kan ale seginna ka Ayidara jaabi ni k'a fɔ ko diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu minnu b'an fɛ yan nɔ Mali la ko u bɛ place ko de la ko place ko de b'u kɔnɔ ko ka d'a kan k'a fɔ ko yanni u ka u nɛn jaja ko wɛrɛw la k'u kan ka ɲini ka jamana basigi ni ka tila ka fɛɛrɛ kɛ bɛn bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la